sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Cɛ fara muso kan denmisɛn ani maakɔrɔ, aw ka sɔgɔmada fɛ foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka sanga aw ka waati la. Bi ye février kalo o tile 6 san 2024 laseli kolomaw olu de filɛ ninnu ye an balimaw. Siaka Traoré ale bɛna kɔn ka kani kibaruyaw da an tulo kan i n'a fɔ kɔrɔlen. Kɛnɛya bunakun fɛnɛ kan an bɛna kuma sida bana kan sabula a yirala k'a fɔ ko a bana bɛ maa 100 ani 20 de la Mali mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu yɛrɛ ta lakodɔnna lakana tigilamɔgɔw ka fɔ la wa ko a maa 100 ani 20 cɛ la Segu a yirala k'a bɛ maa 1000 de la yen nɔ. O kama la faamuyali campagne dɔ daminɛna a sigida la a bana kofɔlen yɛrɛ kan. Senegali jamanakuntigi kalata min bɔla a dɔgɔkɔrɔ sibiri tɛmɛlen jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Macky Sall o bɛna kɛ kokura décembre kalo o tile 15 min yɛrɛ votela majorité député caman fɛ. Nigeria worodugu tilebi fɛnɛ na muso 35 bɔɲɔgɔnkɔ minnu tun bɛ ka bɔ kɔɲɔyɔrɔw la u jasola cɛ marifatigiw fɛ Katsina mara la ni kunnafoni yɛrɛ sɛbɛntiyala polisiw fɛ AFP kunnafoni di so maaw ye ka sanga kuma falen min fɛnɛ ni kɛla Burkina Faso frontière tɛmɛ fanga ɲɛma ani kunnafoni dila ale foka fɛ ale ju Ouédraogo ale bɛna segi kokura ka ɲɛfɔli kɛ an ye Burkina Faso ani Russie ka jɛɲɔgɔnya siraw la. Aw bɛna tila tuguni ka malidenw ka jɔrɔnakow lamɛn u ka sigida ani Mali kunkankow la ni laseli kumabaw de bɛna kɛ aw garisɛgɛw ye bi ka sanga février kalo o tile 6 ma san 2024 an balimaw a y'aw bisimila. An lamɛnbagaw aw dan se kɛnɛ kɔnɔ ni y'aw ka sɔgɔmadafɛ kunnafoni sigi kan ye Afriki ndolantan o jaabiw bɛna di sisan an ka laselikɛla fɛ Siaka Traoré ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ an ka jɛ k'a lamɛn. Farafina senantolanta ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko na Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire bafɛn mun saba ko don a bɛ dɔn sini araba jamana fila minnu bɛna woni yɔrɔ ta final ɲɔgɔn dan kɛnɛ kan kari nata février kalo tile 11 san 2024 na ka da kan sini demi-final ɲɔgɔn dan fila bɛ tan ni nɛgɛ ɲɛ 17 dana gosira Nigeria ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ 20 dana gosira Côte d'Ivoire ale ni République démocratique du Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali tun bɛ CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan nka a bina quart de finale ɲɔgɔn dan na Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ o ɲɔgɔn dan tana sibiri tɛmɛnen février kalo tile 3 san 2024 na Stade de la Paix la Buakekaw fɛ yen celu kelen Mali y'o sɔrɔ Côte d'Ivoire celu 2 o kɛra a ɲɔgɔn dan jaabi ye hakilina jiginna ji bɛ mɛn ka da a ɲɔgɔn dan sana kan ka da kan mɔgɔ caman tun b'a fɛ zeyi na Mali ka se ka se sɔrɔ tinsa ka laada wuli min bɛ senna a bɛ san caman bɔ sisan an ni Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Salif Jakite masalala a jigi ma tigɛ nka a y'a yɛrɛ ɲininka ko in bɛna ban san jumɛn an ka Salif Jakite lamɛn. Ni ko k'i bɛ kuma Mali ka élimination in kan a kuma ka ca ta yɔrɔ caman ba de b'a la ani Côte d'Ivoire ka ntolantan kɔni bɛɛ b'a dɔn a ntolantan ma nɔgɔ mais min ka jugu ntolantan na o ye e de ka adversaire dominer ka ɲɛda ɲuman yira ka situation sugu bɛɛ sɔrɔ min bi i kanu na ka tila ka taa ci o ntolantan na o kɔni ye fɛn ye mɔgɔw tɛ fɛn min faamu dabalibanko yɛrɛ fɛnɛ de don Mali ni Côte d'Ivoire ka quart de finale ntolantan na garisɛgɛ kun bɛ Mali bolo sira bɛɛ fɛ ka sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire kan penalty sɔrɔla an y'o tan ko jɛ Ivoirien ye wuruji ta min tan yɛrɛ bila kumani an ka ca n'u ye tako filanan na an nana ka bi don ka match a gérer dɔɔni mais an ka défaut kɛra min ye o ye Mali ma se ka bi filanan de sɔrɔ ka don Mali kun kan ka kɛ cogo bɛɛ la ka bi filanan sɔrɔ ka don n'o kun kɛra o kun bɛ Ivoirien fari faga k'u galabu faga u kan mais Mali m'o kɛ Côte d'Ivoire dun u y'a ye k'a fɔ n'u ye ballonni min sɔrɔ k'o fili an ka jɔda fan fɛ an ka joueurs jatigɛlen don ni haraba de bɛ ka jouer coup franc ni corner ninnu ka di Côte d'Ivoire joueurs ye donc u y'olu exploiter k'i appuyer u kan kosɛbɛ u y'u hakili sigi ka olu la travailler ka ɲa bolo u y'an ka bi égaliser sanga 90 bankuma an taara prolongation o fana bɛ ban kuma o ye deuxième bi don a banna Mali éliminé la. Mun
monnaie wallahi ani monnaie de bɛ ɲɔgɔn na n t'a fɔ k'ani nin bɛ sa dɛ mais ani ya monnaie bɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn na a tɛna ban ko nin tɛna ban a ko bɛ ban don dɔ la n'Ala sɔnna ko fɛn banbali tɛ o Mali ni Côte d'Ivoire ta o ye u ko k'an tɛ s'u la an yɛrɛ fana y'a ye mental de fanga ka bɔ a la n'o ye kunkolo yanfan ye hakili voilà n'Ala sɔnna a bɛna ban don dɔ la an kɔni t'a ban don kelen dɔn sinon a bɛ ban. ka segin ka kuma di Côte d'Ivoire ka dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana Bouakekaw u ka jamana kelen ka se sɔrɔ Mali kan CAN quart de finale ɲɔgɔndan na. Aïchatou Kone, VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayan kunnafonidila a tun bɛ kɛnɛ kan Bouaké. Fo ka taga se miniti laban ma mɔgɔ si le tun tɛ se k'a fɔ jamana fila ninnu la jɔn de bɛna se jɔn na. Mamɛri Kulibali n'a furumuso tun bɛ stade de la paix de Bouaké la olu bɛ o ya nisɔndiya ɲɛfɔla ɲɛna. An bɔtɔ de bɛ terrain na ten match nin banna parce que an ka carton rouge ta Maliyɛnw nana bi fana don an na fana vraiment kɛra jigitigɛ an yɛrɛ kun découragé an yɛrɛ kun bɛ bɔra terrain kɔnɔ ka bɔ ma mɛn ɲɛnjɔw ka bi sara ka kɛ 1-1 ko nisɔndiyaba ye an ma bɛɛ lajɛlen kulela terrain kɔnɔ dɔw ka sojutu bɛ an bɛɛ lajɛlen content ka bɔ ko an nana fana kana bi fana don kɛla fête dan ye Bouaké. An bɔtɔ le terrain ba la ballon jala Côte d'Ivoire gagnera wallahi a jala n ye kosɛbɛ bati chauffer la yɛrɛ de Mali perdit la o kana décourager en tout cas fo mɔgɔ kelen tun ye gagné le ala sɔrɔ ya kɛla nu ne ye a jala n ye bi kɔni an bɛ fête la fo sini sɔgɔma. Araba nata Côte d'Ivoire jamana bɛna ɲɔgɔndan kɛ ni RD Congo le ye stade Ebimpe la o bɛna kɛ demi-finale kɔnɔna nin na nka san'o cɛ Côte d'Ivoire jamana sankɔrɔtalaw n'o ye supporters ye olu bɛ ladilikan dɔ dila sɔndilikɛla ma Faye Emers. An joueur dɔw bɛ yen o sɛgɛla donc entraîneur bɛ kan k'olu dɔw bila ban kan seri woro ɲɔgɔnna ninnu o sɛgɛla o kɔrɔla o kan ka place to denmisɛnninw de bolo bi parce que n'an ka match filɛ o seri woro y'a côté de la Maliyɛnw kun bɛ tɛmɛ a côté de la ka siya ka taa ballon ta ma ɲini entraîneur fɛ n'a bɛ classement kɛ a ye caméra kɛnɛkɛnɛw bila quelque a dengara ninnu ni Ouma Diakité ninnu ni Nicolas Pepe ninnu a kan k'olu ladon pour que jeu bɛ se ka ɲɛ cogo min na parce que match min nana nin min ye demi-finale ye a mana jouer ni RDC le olu fana ka kɛnɛ o fana ballon fana ka ɲi. Bouaké kinda min tɔgɔ ye Sokora Liberté ballon ni bana nisɔndiya le la Mali sɔngɔrɔtabaga dɔw n'o ye supporters ye olu nana tigɛlɛ fɔ Ivoiriyɛnw kun k'olu fana ni nisɔndiyala sabula Mali sɛgɛn cɛfalu o ka ballon jeu ka ɲɛ nka sani tun t'o ta ye o bɛɛ lajɛlen b'a yira ko sigiɲɔgɔn ɲumanya ani badenya de bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Yani demi-finale ɲɔgɔndan fila ka tan jamana naani minnu bɛna u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan fila la u bɛɛ bɛ labɛnniw na bɛɛ n'i ta fan. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA bara ɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire jamana kan CAN ni hukumu kɔnɔ a k'an bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayiwa Siaka Traoré an bɛ fo i ka jaabiw la seli la ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ sida bana kɛlɛli okumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Segu mara la sida bana ko o bɛ maa ba kelen de la minnu t'a la kodɔnna kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la ko wa ko Mali mun bɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔnɔ ko sida bɛ maa ba 120 de la o kama lafaamuyali campagne dɔ daminɛna Segu a bana kofɔlen yɛrɛ kan Segu Dieni Albert an ka lasirikɛla min bɛ yen nɔ ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye a koɲɛw kan. Sida bana walankatalen don kosɛbɛ Segu. Cakɛda min bɛ wele ko secrétariat exécutif du Haut Conseil national de lutte contre le sida. Olu ye barolasigi kɛ Segu yan ka sanga ni sida bana o kɛlɛli ye. Dr Ishaka Mumuni Kone, ale ye secrétaire exécutif ye min bɛ Haut Conseil national de lutte contre le sida la. A bɛ kuma an ye sida bɛ lahala min na Mali kɔnɔ ani Segu. Segu yan a yirala k'a fɔ sida bɛ maa ba 4 ani 117. Denmisɛnnin min sɔrɔ a ka ca ni denmisɛnnin 100 ye. O sida kɛra mɔgɔ minnu
sata ye o fana cayala Segu. Mali bɛɛ la bakuruba la sida bana bɛ maa ba 100 ani maa ba donc sida bana b'o de la. Mali bɛɛ kɔnɔna na den bange kura minnu ye sida bana y'o sɔrɔ a ka ca ni 1,000 ani 500 ɲɔgɔn ye. Segu yan nɔ maa 100 ani maa 20 ani dɔɔni. 2022 kɔni sida bana ye maa ba 6 ani 200 a y'o de Segu yan kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye maa ba 1 a n'a kunkanfɛn a y'o de minɛ Segu yan 2022 la. Sida bana ka ca sifin kunda Nuhu Mariko ale ye sifin ye min b'a hakilina di an ma. Sida tiɲɛ don fɛn jumɛn de bɛ se k'an ta ka sida ma o de ye k'i yɛrɛ protéger k'i kɛrɛfɛmɔgɔw fana protéger. Sida bana kɛlɛli ye jɔsen 2 ye kunbɛli ani furakɛli ye. Dr Mama Traoré ale ye dɔgɔtɔrɔ ye min bɛ ONG wale la. Sida banakisɛ kunbɛli bi volet belebelebaw de bɛ minnu bɛ an permettre ka sida banakisɛ kunbɛn. O volet belebeleba dɔ ye joli sɛgɛsɛgɛ jolita kɔfɛ ni banakisɛ bɛ mɔgɔ minnu na fura ka di olu ma n'olu y'u ka fura ta tacogo ɲuman na ka se kalo 3 kalo 6 ninnu ma dɔrɔn banakisɛ tɛ y'o joli la. En plus de ça également u tɛ se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ la bilen. Donc o ye kunbɛli minɛn dɔ y'an bolo bi. Bana kunbɛ ka fisa bana fura. Dr Mama Traoré ale bɛ kuma an ye furakɛli cogoyaw kan. Furakɛli nasira ye bi an bɛ yɔrɔ min na o ye belebeleba kelen de ye. Ni bana yela mɔgɔ min na an b'a ka jolitaw kɛ fu. T'a sɔrɔ a jolita dɔw wari bɛ taa 7,000 8,000 10,000 mais jamana b'a ta fu. Mais en plus de ça également ka fura d'i ma fu. A furakɛli ka nɔgɔ bi kosɛbɛ. E joli mana ta i joli ni min bɛ taa o de bɛ d'i ma. Tant que i b'a la ka furakɛli fɛnɛ kɛ i bɛ kɛnɛya. I b'i ka furu kɛ i b'i ka denw sɔrɔ i b'i ka baara kɛ a t'i bali foyi la. Ni cɛlaka min ni sirabana kɛra garisɛgɛ ye n'an b'a tɔgɔ to dugu la ale bɛ sariya dɔw kɛ. J'ai contacté le virus en 2004. Ne sida banakisɛ sɔrɔ san 2004 a y'a sɔrɔ n bɛ furu la den kelen bɛ n bolo n fari tun bɛ kalaya n kan kosɛbɛ n taala joli sɛgɛsɛgɛ kɛ u y'a jira k'a fɔ ko sida banakisɛ bɛ na n seginnen ka taa so n y'a fɔ muso ɲɛna a ma nɔgɔya n ye n ka fura kɛ a cogo la an bɛ don min ko bi bana in ma se sɔrɔ ne kan alihamudulila foyi tɛ ne na. Mali jamana ani baɲumankɛw olu ye fɛɛrɛ caman bila sen kan sida bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. Dr Ishaka Mumuni Kone au Conseil national de lutte contre le sida secrétaire exécutif. Fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min o ye mɔgɔw kunnafoni de u lana joli sɛgɛsɛgɛ. Fɛɛrɛ filanan ye min o de ye u bila fura kan. Ni u bilala fura kan n'u hali ye kalo 3 ka taa se kalo 6 ma n'u ye fura ta ka ɲɛ u tɛ se ka yɛlɛma bilen. Wa u bɛ se u ka adamadenya bɛɛ kɛ ni sida bana ye n'u bɛ fura kan. Fɛɛrɛ minnu fɔra bɛɛ k'i jija ka o fɛɛrɛw matarafa wasa ka dan sigi sida bana kɛlɛli la. Jenny Albert VOA Bamara tɔgɔla ka bɔ Segu. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. N'an bɔla Segu an bɛ taa kɔ kan ni kunnafoniyaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria worodugu tilebi fɛ muso 35 bɔɲɔgɔnkɔ minnu tun bɛ ka bɔ kɔɲɔyɔrɔw la olu kɔni jasola cɛ marifatigiw fɛ Kadisina mara la ni kunnafoni yɛrɛ sɛbɛntiyala polisiw de fɛ AFP ye kunnafoni di so maaw ye Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲi. Sikanamɔgɔ dɔw minnu lakodɔnna i n'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw ye digidigi wale dɔw sigi sen kan ko min kɛra sababu ye ka muso 35 ɲɔgɔn weleku minnu tun bɛ ka bɔ kɔɲɔyɔrɔ dɔ la Zabiwa alamisadon su fɛ ka dugu jɛ juma la nin kɛra a mara finitigi ɲɛmɔgɔ Bubakar Aliyu ale ka laseli ye min latɛmɛla AFP ka kunnafoni di sow kan marabolo min bɛ wele ko Katsina o finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'o ye Nasiru Muazi ye y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ camanba de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen welekura nin dangarili in senfɛ ko waati min
na ni jamakulu kofɔlen tun bɛ labɛn na ka kɔɲɔ dɔ bilasira a mara lamini marabolo baarakɛlaw wulila ka taa ni dugudennin kofɔlen in na sɛgɛsɛgɛli kunnafoni laban minnu dara u tulo kan y'a yira ko mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 3 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen wuli kura nin bingaliwale in senfɛ i n'a fɔ u ka finitigi ɲɛmɔgɔ Muazi ale y'a sɛbɛntiya cogo min na a y'a yira o senfɛ ko o kunnafoniw dalen kɔfɛ u tulo kan k'u bɛ welewele kan bila ka taa duguden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko minnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin marabolo in dugumisɛnninw kɔnɔ n'o ye Sabuwar, Dabume, Faskari, Kangara, Safana, Damus, Batsari ani Jibia o duguw ye k'a dugudenw bɛɛ lajɛlen ka kan k'u ka taamamisɛnw ɲɔngiri baw ko jɛkulu maramafɛntigiw ye dagalenba don ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na Katsina finitigi ɲɛmɔgɔ y'a fara kan fɛnɛ k'a fɔ ko finitigiw ka wulikajɔ kɔni lawaralen don kabiri ni kunnafoni ninnu dira ko walasa maa minnu wele kura ka se ka ye u nin kɛnɛma ani ka fara tigɛ dali la jɛkulu maramafɛntigi kofɔlen ninnu kan. Alisa kunnafoni na sira fɛ kabini Senegal jamanakuntigi y'a laseli kɛ sibiri don ni ka fɔ ko jamanakuntigi kalata ko o bɔla a dɔgɔkɔrɔ mankanw kɔni cayalen bɛ kosɛbɛ politiki kunda jaabi laban o kɔni bina min b'a yira ka fɔ ko desanburu kalo o tile 15 ko o bɛna kɛ Senegal jamanakuntigi kalata ye Nama Jara ale bɛ kunnafoni labanw da an tulo kan a ko la an ka jɛ k'a lamɛn. Senegali fabala wasaden bulo tun bunna kosɛbɛ yanni fanga wasadenw ka jamanakunti kalata waati wote kɛ kabla desanburu kalo tile 15 nata la baw u ni fanga sina wasadenw ma se ka bɛn kabini sɔgɔma fo sufɛ a laban wasadenw ɲɛma Amadu Mam Diop ye gendarme de wele kana fanga sina wasadenw bɛ gɛn ko labɔ wasaden bulo kɔnɔ baw u tun b'a fɛ baraw de ka kɛ fɔlɔ kalata waati in boli kan yanni wote ka kɛ nga fanga wasadenw ma sɔn ma u bolen kɔfɛ wasaden bulo kɔnɔ fanga wasaden 105 ye wote kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa u ye jamanakunti kalata bila desanburu kalo tile 15 la fanga sina wasaden min bɛ komi Birame Souleye Diop n'a ni Ousmane Sonko bɛ politiki tɔn Pastef kɔnɔ n'a cira marabagaw fɛ y'a dusumakasi jira n'an y'a jateminɛ jamanakuntigi ye sariya sunba dafi bi min bɛ ka kɛ hali u ma to wasadenw bolo kan u ka ŋaniya ɲuman ta nin ko nafama in na min ɲasinen bɛ sariya sunba sariya bolo yɛlɛmali ko ma u y'u ba an ka baro kɛ a kan min ye wajibi ye wa u nana ni gendarmew ye k'an gɛn ni fanga ye ka wasaden bolo sariya soso sisan kalata bilara desanburu kalo tile 15 o bɛna kɛ sababu ye a ka to a ka jagoya fanga la kalo caman kɔnɔ kasodenw bɛna to kasobonw kɔnɔ. Corno Alassane Sall n'a fana ye fanga sina wasaden dɔ ye a ka politiki tɔn République des Valeurs ko avril kalo tile 2 nata Macky Sall bɛ bɔ fanga la bawo a ka manda bɛ ban o don jamanakuntigiya la a y'a nusɔngoya jira CEDEAO ni farajɛla tɔnw fana ma. Le 2 avril, quel que soit ce qu'ils ont décidé. Avril kalo tile 2 la kɛra cogo cogo Macky Sall bɛna bɔ fanga la bawo sariya sunba sariya sen 13 u b'a fɔ ko jamanakuntigi ka fanga waati tɛ se ka yɛlɛma o la avril kalo tile 2 i n'a fɔ Macky Sall yɛrɛ y'a fɔ cogo min na siɲɛ caman a ka manda bɛna ban CEDEAO ni farajɛla tɔnba y'an dusu kasi bawo u tun ka kan ka Macky Sall jalaki de fɔlɔ yanni u ka fɔ k'u bɛ kɔlɔsiliw kɛ nka an y'a dɔn ko faransidenw i n'a fɔ Gabon, Tchad walima Senegali olu bɛ fanga dafiri sugu bɛɛ kɛ u bɛ dɛmɛ nka ni jamana wɛrɛw y'a kɛ ɲangilijugu bɛ da u kan. Font l'objet de sanctions extrêmement sévères. Nga marabagaw ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar ka wasaden do Aruna Galoba a ko kalata in bɔlen a ma ka bila desanburu kalo tile 15 la hakilina ɲuman do. Le président Macky Sall jamanakuntigi Macky Sall ye ŋaniya ɲumanba ta wa a bɛɛ sɔnn'a ma ni kɔnɔna juguya tɛ an kan ka sɔn a ma n'a tun b'a fɛ ka to fanga la a tun b'a fɔ san 2 walima san 3 nga a ko desanburu kalo la n'o tɛ an tun ko utu kalo tile 25 nga a jirala k'o ye samiya waati de ye wa a bɛ bɛn fana tuba magal ma octobre kalo fana fɔra o ye mawuludi ye o de kama an y'a ye ko a ka kan ka bila desanburu kalo la walasa gɛlɛya bɛ minnu ka kalata ko la u ka se k'o ɲɛnabɔ cɛw bɛ sen ka yala walasa u k'u labɛn o kɔnɔ. La situation pour être en règle. Jamana kunti kalata waati wote tun bɛ ka kɛ waati min wasaden bolo la Senegali faba la kɛnɛma polisiw fana tun bɛ ka wuli ka jɔ kɛlaw gɛn ni grenade lacrymogène ye. Nama Jara, Dakar, Bewa Bambara.
ka sanga kuma falen min kɛla Burkina Faso frontière tɛmɛ fanga ɲɛma ani kunnafonidila Alen Fuka fɛ. Aliju Wederago ale bɛna sigi kokura ka ɲɛfɔli kɛ an ye Burkina Faso ani Russie ka jɛɲɔgɔnya siraw la. An k'a lamɛn. Kami lɔgɔkun tɛmɛni bɔlɔlɔ siraw olu gwanna Burkina Faso k'a kɛ sababu ye ja dɔw tun yirara n'olu ye irisi sɔrɔsiw ye o y'a fɔ ko olu tun Burkina Faso le dɔw y'a fɔ ko o nana jadi kɛlɛ lo kama dɔw ko fana o nana président Ibrahim Traoré yɛrɛ lo ni lakanda yɔrɔ kunu araba ale jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Traoré yɛrɛ a ye faranfasiya kɛ nunu sɔrɔsi ninnu ye ni kan Burkina Faso ale y'a fɔ ko o nana an ka sɔrɔsiw degi minɛ min sanna irisi jamana na olu lo baara kɛ cogo ra irisi sɔrɔsiw ye ni Burkina Faso a kɛlen do kuma ye diɲɛ fantan a naani bɛɛ fɛ o kama lo an gbɛrɛra Mumu ni Ouattara la ale bɛ lɔnni kɛ jamanaw yɛrɛ ka baara kɛ ɲɔgɔnya la n'o b'a fɔ o ma ko géopolitique. Olu sɔrɔsiw nani Burkina Faso o kɛra sababu ye mɔgɔ caman b'a kuma kɛra dunia fantan naani bɛɛ ra i n'a fɔ a kɛra komi Burkina Faso y'a tɛgɛ sun bolo kɔnɔ kama sɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko a se b'olu ye olu foyi kɛra jama ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ yɛrɛ ma jugu ye o mɔgɔ de bɛ se ka kɛ ma jugu ye nka e yɛrɛ tɛ se ka kɛ yɛrɛ ma jugu ye abada ale sababu an ka terikɔrɔw minnu y'a yira k'a fɔ minnu tun bɛ waaso k'a fɔ k'olu y'an teriw ye minnu tun bɛ waaso k'a fɔ ko fɛn b'olu bolo kɛlɛkɛminɛnw b'olu bolo se b'olu ye o ma se ka foyi kɛ n'u ma se ka foyi kɛ o de ma fɔ k'olu se b'olu ye lo o kɔrɔ ye k'o tɔ ye nin juguya le o tɔ ye kɔnɔ juguya le. Joseph Dabire ale ye kibaruya jɛnsɛla ye ale fɛ hali ni ninnu tun nana an ka mɔgɔw degi yɔrɔ le minɛ ninnu baara cogo ra a tun man ɲi ka kɛ yan. N'an ye marifa minɛ kɛlɛkɛminɛnw san o bolo ka mɔgɔ bila ka taa u kalan k'a sɔrɔ ka na ka to k'o utiliser ale ye ko ɲuman ye mais k'u bila ka na ko ka na an kalan ayi an ka kɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'o lɔn ka tɛmɛ an ka na an kalan ko la y'a ye yanni ko terrorisme ka kɛ nin Faransiw nana an kalan Américains yɛrɛ tun nana an kalan mais o nana donni o kalan nin ye bolo ɲɛ ma donc ko dɔ bɛ yen an kan ka lɔn ko an banna min ma tɔɔrɔ nin an ma kan ye mɔgɔ wɛrɛ ka na u ko tɔgɔla kan na tuguni parce que n'i y'a yɛrɛ to fo Russie ka sɔrɔsi nana don an fɛ a fɛnɛ nana wuli ka kɛ i n'a fɔ Faransi a bɛ hakilina min di ale ma a b'o fɔ teriya min bɛ an ni Russie ɲɔgɔn cɛ o ye koba ye an ka jija ka kɛlɛkɛminɛnw ɲɛnama sɔrɔ Russie yɛrɛ bɛ bibi lamana nin jamana caman bɛ siran Russie ɲɛ pas parce que o bɛ se kɛlɛ la nka kɛlɛkɛminɛn dɔ b'u fɛ o la kɛ o bɛ siran ɲɛ ni kɛlɛkɛminɛn fana b'an fɛ a mana kɛ cogo o cogo an bɛna se kɛlɛ la kɛlɛ ye minɛ le ye a ma kɛ kan fɔlɔ bondoro le bɛ se ka mɔgɔ kale mais bondoro tɛ ni kɛlɛ nin minɛ lo parce que sɔrɔsiw foyi man deli ka taa du wɛrɛ ka taa kɛlɛ ka dun a bɛ ɲɛ hali Mali o nana wuli ko MINUSMA nin o ma gbɛn o ka taga. Lambert Somda ale ye denmisɛn karamɔgɔ ye. Bɛɛ b'a dɔn o bɛna na wa intérêt de kama o bɛna na fɛn dɔ de fana bɛ an fɛ o b'a fɛ voilà mais an n'u bɛ min fɛ a ka ban an bɛ degun kɔnɔ terrorisme wala ye tiɲɛ yɛrɛ la a b'an ka dugu village kɔrɔla ni caman wulila a yɛrɛ dɔw yɛrɛ sera ka sumaw sɔrɔ sumako bɛɛ gɛlɛyara bibi in na ko yɛrɛ gɛlɛyara transport ni côté bɛɛ donc n'a fɔra ko Russiw le bɛ se ka fanga b'olu yɔrɔ u bɛ se k'an dɛmɛ ɲɛnama k'an bɔ nin ko in na kɔni an tɛ se ka ban donc an fana an b'o dari de n'o nana u ka ko nin kɛ sɛbɛ la voilà o an ka mɔgɔw former ka ɲɛ. Irisi sɔrɔsiw ka kɛ k'an dɛmɛ ale taara Amidou Sabadogo Jimi sira fɛ. Coup d'État bɛ répéter a bɛ répéter mais pour que olu coup d'État nin ka se ka dabila pour que an ka se ka concentrer an ka objectif kan ka taa ɲɛfɛ a solution yɛrɛ le nin ye fo fanga wɛrɛ kun ka na se ka an dɛmɛ an ka kɛlɛ la et puis voilà donc Russiw ka na se k'an tɛmɛ ni kɛlɛ na ne ɲɛ b'a a yɛrɛ mɛnna kojugu a kun kan ka kɛ depuis lonjan sisan kun b'a sɔrɔ an kun avancera sinon o yɛrɛ mana k'a fɔ ko bɛ taa terroriste kɛlɛ parce que o tɛ se k'an ka dugu ka système lɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc a mana kɛ cogo cogo an ka sɔrɔdasiw de bɛ terrain kan o bɛ kɛlɛ kɛ mais olu nani kana se ka sɔrɔdasiw former marifa n'u cogoyara ka se k'o former technique dɔw ra kɛlɛ position na et puis ka se k'an ka président ni lakanda. Iskar Tiemdure ko ale ko an man ka yɛlɛma hɔrɔnya min fɔra ka jamana dɔ gbɛn ka jamana wɛrɛ wele k'o ti hɔrɔnya dafani ye. Ayi bon n'an kɔni ko souveraineté kɔni ka ban kɔni dɔ ti gbɛn ka dɔ ka na o ale tɔ ti souveraineté tugun an yɛrɛ lu jɛnna ko an bɛna kɛlɛ nin kɛ an yɛrɛ ma mɔgɔ enrôlé la Burkina fan 14 yɔrɔ bɛɛ la ka kɛ VDP ye donc ça prouve que kɛlɛ dugudenw yɛrɛ sɔnni ko u bɛna u ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ma impôt bɛ tuma o tuma impôt bɛ fara taxe kuraw bɛ fara la mais jamanadenw sɔnna n'a ye jamanadenw jɛnna n'a ye don o kɔrɔ ko an yɛrɛ engagera ko an ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ ma an kɔni tɛ se ka dɔw gbɛn ka tila ko dɔw bɛ na
ayi an tɛ kɔn tɛ se ka jɛ n'o ye. A k'a lɔn ko Burkina Faso ale ni Irisi baarakɛɲɔgɔnyaba bi olu ni ɲɔgɔn cɛ kami kapitɛni Ibrahim Traoré ale yɛlɛla fanga ra. Halidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. An balimaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tabali kɛnɛ o ye malidenw haminanko fɔyɔrɔ dɔ ye o kama an bɛ kɛnɛ di malidenw ma diɲɛ don o don an ka kunnafoniw senfɛ yaasa u ka se k'u ka haminanko ɲɛfɔ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ ka maa damadɔ taw lamɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. VOA Bambara ne tɔgɔ ye Mohamed Muaz Mualim ka bɔ Mali la Tumutu. An bɛ VOA Afrique fo ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ aw lamɛnna, an bɛ aw ka kunnafoniw lamɛnna. An bɛ VOA Afrique lamɛn don o don k'a daminɛ 7h fo wula fɛ 17h. An bɛ VOA Afrique an b'a suit la kosɛbɛ u ka kunnafoniw ka ɲi. Kunnafoniw a jɛlen don a bɛɛ perevu bɛ a la. An bɛ aw fo aw ka timinanja la o baara la. Alhamdulillah Tumutu an bɛ ala tando bi ka a barikada ka Mali faamaw fo k'u barikada. Tumutu alhamdulillah an bɛ ala tando bi Tumutu basigi bɛ yan hakilisigi bɛ yan. Tumutu bilama ani kunungo o tɛ kelen ye. Tumutu don tɛmɛna i kun tɛ se ka moto kura san Tumutu ni marifatigiw ma minɛ i la. I tɛ se ka mobili kura san Tumutu ni marifatigiw ma a minɛ i la. Nka bi alhamdulillah an b'a la tando. Tumutu bilama an hakili sigilen don. I bɛ da i si dilan kan fɔ ka taa dugu jɛ. I kamana gannen tɛ, i hamilen tɛ foyi la. An b'a la fo ka barikada ka an ka Mali faamaw fo k'u barikada. Halibi ala ka jamana ala ka basigi basigibaliya bɛ yɔrɔ minnu na an b'a la deli halibi ala ka na ni basigi o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka jamana ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bɛ jamana fɛn o fɛn kɔnɔ ni wagati in na ala ka a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛyaw wuli ala ka na ni basigi diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ala k'an bɛn kelen ma ala kira la hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul. Assalamu alaikum fiyo Afrique lamaba belajili Madu Kulubali manga do kuri AEC jamana nyamako koni decision ta ka bo CEDEAO la decision koni penanere ma kosebe anere kon bi la ni mungu fe o inu sila ka bo CEDEAO la be nyoko nya ane kuma nyoko nya la ka soro ameke ni gerende were ka nyashi jamana nunu mako koni anga la ni o tebane ko ko Mali ani korwari ci balontan ma nyini Mali do belajili fe balontan ni do amana ka chugo talaba doko sibaila belajili fe ka basike karam ko balontan do quoi ka belanjili fo ani ci ne tɔgɔ ye Mumin Damele ka bɔ Bamako Jikɔrɔni para la ne ka foli bɛ VOA lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen kunnafoni min bɛ ne bolo sɔgɔmada in na ka fɔ aw ye o ye AES jamanaw ye AES jamana minnu ye fara ɲɔgɔnya kɛ ni ka bɔ CEDEAO la u ka fɛɛrɛ kɛ ka carte biométrique dɔ bila sen kan o carte biométrique bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na ka taa ni ka segin nɔgɔya o jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ cogo min CEDEAO ka carte biométrique min bɛ an bolo an ka fɛɛrɛ kɛ ka o latunu ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ o de tun bɛ n bolo ka fɔ ye ala ka tile yɛrɛ caya. Fufu kelen mugan ani naani 30 47 16 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye min labilalen don maliden bɛɛ lajɛlen ye a bɛ o kɔgɔri ni k'aw ka cikanw to an ye nka aw kana ɲina tɔgɔ ni sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ k'aw ka haminankow tugu o la musomisɛn fara bogotigiw kan an ka wele bi aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ a y'an wele ka caya. An balimaw a y'a faamuya cogo min ni de bɛna dɔn sigi bi tabali kunnafoniw na minnu laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafow la kabini Ameriki jamana na an ka foli bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sini ni Ala ma basi kɛ tabali kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ bɛna sigi yan'o cɛ nazarakafɔlaw olu bɛna kɛnɛ ta ni ka se ka aw kunnafoniya nazaraka cɛnin na a k'an bɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 o tɛmɛlen ni sanga 30 ye Ala ka tile hɛrɛ ni aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛ sini.